nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Kajolo Sigasokaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila. VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bin tɛnɛ septembre kalo tile 9 san 2024 kunnafoniw o la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Tombouctukaw ka batonba min fodona jɛkulu maramafɛntigiw fɛ salon san 2023 kunu kari septembre kalo tile 8 san 2024 tun ye o san kelen ye. Maa minnu ye kasara sɔrɔ ni bato in ka dankarili senfɛ somɔgɔw bɛ makɔnɔni la hali bi. Ɲinan samiya sanji ye tiɲɛni kɛ Mali jamana fan caman ka fara Bamakɔ sigida dɔw kan o senfɛ fura feere yɔrɔba min n'a bɛ wele ko pharmacie populaire du Mali ko san ka tiɲɛni kɛra sababu ye k'u bolofɛnw ni fura camanba de tiɲɛ. CNT kulu ɲɛmɔgɔ min sigilen don kɛnɛya ko kunna Bubakar Sidiki Fɔnba bɛna an ka ɲininkaliw jaabi. Nigeria camion belebele citerne dɔ fuduna min tun falen don bigan caman na u ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ. Mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 9 ɲɔgɔn de fatura a senfɛ min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ladira bin tɛnɛ sɔgɔma. السيد حسان الشريف عبد العالي Algérie jamanatigi Abdelmajid Tabboune ye sebagaya sɔrɔ u ka jamanatigi sigi kalata la ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya kan 95 de ye kalata ye. Ni kunnafoni ninnu dira u ka kalata ko ladilan cakɛda ani fɛ kunu kari. Ka segin ka na aw ma ko kura an ka foli ni tanuni bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'aw to aw sigiyɔrɔw la. Ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw daminɛlen an bɛ taa Tombouctukaw fɛ yen u ka baton belebele min fodona jɛkulu maramafɛntigiw fɛ salon san 2023 kunu kari ni o bɛnna septembre kalo tile 8 san 2024 ma kɛra o san kelen ye. Maa minnu ye kasara sɔrɔ ni baton kasara in senfɛ olu somɔgɔw caman de bɛ yen ko minnu bɛ makɔnɔni la hali bi. VOA Banbara ka laselikɛla Alfuseni Elaji ka bɔ Tombouctou ale b'o kunnafoniw lase an ma. Tombouctou baton kasara san kelen tɛmɛnen kɔfɛ a siran a n'a dusu kami bɛ maaw la ka kɛɲɛ ni kasara in ye Alhaji Mbara ale ye maa ye min kisira nin bato in kasara la san kelen tɛmɛnen kɔfɛ ale kɔni bɛ k'a lajɛ k'a ka ɲɛnamaya n se ka min fɔ bi o alhamdulilahi rabbil alamin ala ye salo bato kasara yirana ka tila ka ɲinan yirana o ye hɛrɛba y'an ma. Askia Mahamani ye Tombouctuka ye ale hakili na maa si ma sigi ni kasara in ye kɛra cogo min na. An bɛ yɔrɔ min na yan Tombouctou hakili tun tɛ se ka ni jateminɛ cogo si la ka fɔ ko adamadenw bɛ se ka taa bato falen sɔrɔ mɔgɔw ka taa wuli u la k'u faga ka jama tilancɛ bɛɛ faga sɔn tɛna se ka kɛ nin ko sugu la parce que nin kɔni a dan tɛmɛna fo k'a dan tɛmɛ. Minnu ni kisira bato kasara in na Sitan Tangara b'o la ale kun taara jagofɛnw de ɲini bato in na. An sɛgɛn caman de mais ni ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ. An sɛgɛn caman ye an ma sigi an ma bila an kunkolo la ko attaque y'an sɔrɔ minnu ni tora la kɔni an bɛ dugawu kɛ ala k'u dayɔrɔ sumaya mais an minnu fana ni ala ma baasi k'an sɔrɔ an ni kisira o ye belebeleba ye an bɛ baara kɛ n'an ye dɔɔni min sɔrɔ an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Fɛn min ye lakana tigilabaw fanfɛla la fɛɛrɛw sigira sen kan walasa maaw an'u bolominɛw ka se ka kisi cogo min na. Salaha Mayiga ale ye wasabulon CNT o tɔnden dɔ ye. San kelen kɔfɛ an bɛ ala ba barakada fɛn kelen kɔnɔ parce que depuis que bato attaque kɛra an ka région a ka situation sécuritaire jamana ɲɛmaa y'a ta ka ɲɛ u ye effort caman kɛ pour que ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni an ka jamana la a kana kɛ an ka région la o fana ye effort dɔ de. Maa minnu kisira bato kasara in na olu kɔni bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bɔlɔlɔsira kan i n'a fɔ WhatsApp. Bato kasara in kɔni y'a sababuya maa kofɔlen ninnu kɔni i n'a fɔ du kelen mɔgɔw. An minnu kisira an bɛ ɲɔgɔn kalama hali sɔrɔ ne ni dɔw kuma na dɔw yɛrɛ minnu bɛ Bamakɔ ni Kulikɔrɔ u y'u ka taama ko fɔ n ye an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ to ka kibaruyaw fana di ɲɔgɔn ma. Kabini kasara in kɛra an ka cakɛda mun baara dɛnen don bato tani ka segi ma min ye kɔmana fiyɛ ale kɔni ma se k'a ka laadala taama kɛ. De toute façon an ma bɔ a ko la hali bi parce que ɲinan an filɛ nin ye septembre kalo in na bato ma wuli mɔgɔw dalen bɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ fɛ ka taa ka segin ka na mais taa ka segin tɛ se ka kɛ parce que hali bato kelen ma se ka wuli.
Saraha Maiga ni ale wasabulon sente tonden do ye ale koni ka fola ko bato nunu koni bena tama damne halatena me parce que fɛn mun kɔra san mun tɛmɛna ne yɛrɛ b'a dɔn bi dan la ko bato bena daminɛ yani sɔni parce que ji yɛrɛ donna a bi kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ donc bato campagne fluvial bena daminɛ a bena daminɛ hali a tɛmɛ disposition bi ka taa yamaru dira conseil des ministres la mɔgɔ minnu ni kisira bato kasara in na ani mɔgɔ minnu fatura a ko la u somɔgɔw kɔni bɛ ka ɲini faamaw fɛ ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ walasa k'a dɔn ko in ju bɔra yɔrɔ min na. An kɔni an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka hakili to an na halisa parce que an ye commerçant ye an bolofɛnw jenina rescapé u k'u kɔfilɛ la halisa u k'u kɔfilɛ rescapé la. Gouvernement fana kan ka a bolo dɔ a yɛrɛ k'a lajɛ minnu tɔɔra nin ko in na ani minnu jogina nin ko in na bolo fara ka k'u ma dɛmɛ ka k'u ma pour que choc min kɛr'u la a ka se ka kɛ fɛn ye min ladɔnnen de don jamana fɛ jamanadenw fɛ jamanatigiw fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ fɛn min bɛ se k'u niw u dusu sumaya dɔɔni. San kelen kɔfɛ ɲininkali kelen kɔni dɔ bɛ mun jaabi kɔni ma se ka sɔrɔ jɔn de kɛra sababu ye ka kasara lase nin bato kofɔlen in ma ɲininkali do min jaabi kɔni man di ka daa kan banbanci kɔni minnu bɛ kɔrɔn fɛ a kelen kɔni ma se ka jɔ a la k'a fɔ k'ale de nin kasara in kɛ bɛɛ kɔni jɔlen dɔ k'a fɔ ko nin baara in nin ye banbanci walew ka baara de nka banbanci kulu jumɛn de nin kasara lase bato in ma hakili jiginna bato Tombouctou kasara senfɛ maa 111 de bɔnɛna u nin la maa 382 kɔni kisira ni Alusenel Haji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Ka kɛ ni Tombouctoukaw ka ni bato kasara sankunbɛn ye Fatuma Arbert ye Tombouctou duguden ye min ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔ sanfɛla ma n'a bɛ wele ko blogueuse ale fana ye hakili jagabɔ kɛ a kunya kan min ɲininkali kɛra Kayatu Tarawele fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. I ni ce i ka ɲininkali la ni min ye lakana ye baji sanfɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ bi ɲɛna in na ko o matafaren don Tombouctou ni localité tɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que baji in bi bɔ bato in bi taa Mopti de ka taa fo a Mopti yɛrɛ tɛ a bi bɔ fo Kulikoro de ka taa fo Gao donc o la a bɛ tɛmɛ an ka yɔrɔ ninnu bɛɛ la bi an bɛ yɔrɔ min na bi commandant min ye compagnie min bɛ bato ni fɛn ninnu bɛɛ gérer u y'a fɔ u ma se ka kuma kelen fɔ an ye yɛrɛ bato in bɛ wuli don min na o fɔlɔla k'a fɔ ko a bɛ wuli août kalo daminɛ na u tun y'a fɔ siɲɛ 2 u ye communiqué bɔ k'a bɛ daminɛ mais u tilala ka a bɛɛ lajɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an yɛrɛ t'a dɔn a ma fɔ fana bato yɛrɛ a bɛna wuli kuma min na mais min ye kurun fitinin ninnu ye ani pinasi ninnu ye olu kɔni b'u ka taga ni segin kɛ. Donc n'i ka kuma faamuya lakana halisa a ma sabati o de y'a to bato ma wuli. A ma sabati dɛ. Ka tɛmɛ ni ɲininkali ye ka da yɔrɔ mɔgɔ caman fatura mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka denbaya bɛɛ fagara dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na o façon mana kɛ sisan a bɛ na ni hakili la miiri bilali ye mɔgɔw la u b'a fɔ min ma ko répercussion psychologique nanzarakan na o caman yera bato in ka kasara kɔfɛ wa o ye ɲininkali fɔlɔ ye filanan communautéw faralen don ɲɔgɔn kan cogoya jumɛn na ka dɛmɛ don a kasara binna denbaya minnu kan sisan ka dɛmɛ d'u ma yaasa ka se ka u dɛmɛ ka bɔ nin ko in kɔnɔna la yala i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o kan wa. Awɔ i ni ce i ka ɲininkali la min ye répercussion psychologique ye tiɲɛ yɛrɛ la kuma min ni kasara kɛra rescapé bɔra Rarousse ka na Tombouctou u sigira dɔw sigira minnu ye Tombouctoukaw ye olu taar'u ka so minnu bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ u y'olu ladon ekɔliso dɔ kɔnɔ u sɔrɔla k'u lase u taa yɔrɔ ma dɔw taara sud fan fɛ dɔw taara dɔw yɛrɛ depuis que kasara in kɛra dɔw taara Gao fan fɛ prise en charge psychologique ma kɛ mɔgɔ si la dɛmɛ min dira mɔgɔw ma o ye vraiment dɛmɛ urgence ta ye
ka finiw di ka dumuni di u ma ka essayer ka wari di pour que ka besoin primaire nous satisfait mais mi est psychologique ay o ma kɛ aywa aw yɛrɛ fɛ yen nɔ a ka sigida la yen tumutu ka bɔ tumutu ka taa fo gurumara ruso mɔgɔw ma fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka dɛmɛ don denbaya ninnu ma wa kasara binna minnu kan wa o dɔw kɛra wa o kɛra tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ min bɛ kuma na ne cagnotte dayɛlɛ sur internet a cagnotte ye wari min sɔrɔ a bɛ ɲini ka taa 2 millions la o wari bɛɛ an y'a utiliser ka lase u ma pour que ka mɔgɔw dɛmɛ joona yɛrɛ kuma min u sera Rarus yɛrɛ o y'a sɔrɔ dɛmɛ foyi ma se u ma fɔlɔ donc an y'a essayer rapidement ka s'u ma o kɔfɛ fana dɛmɛ wɛrɛw dir'u ma yɛrɛ la dɛmɛ wɛrɛw dir'u ma hali Tombouctou u selen yan nɔ Tombouctou fana dumuni dira wariw dira finiw dir'u ma pour que k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ u yɛrɛ la u dɛmɛna fana autoritéw yɛrɛ ye dɔw ta minnu bɛ taa sud fan fɛ u y'u ta avion yɛrɛ de la k'u lase u ka u sigiyɔrɔw yala a ye kɔlɔlɔ jumɛn de bila aw fɛ san kelen kɔfɛ mun de jateminɛna aw yɛrɛ bolo san kelen kɔfɛ touristiw kɔni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko bateau in ka kasara de y'a olu jɔ parce que depuis 2012 fo bi touriste si tɛ se ka fɔ ko i bɛ taa nord la parce que an bɛ zone pratiquement rouge de la min ye terrorisme fan fɛ mais Tombouctou kaw yɛrɛ ye kɔlɔlɔba de sɔrɔ nin bateau in kasara fɛ parce que an ka économie bɛ tourner kosɛbɛ de ni bateau ninnu wulila minɛnw bɛ bɔ minɛn caman de bɛ bɔ sud fan fɛ a bɛ bɔ dugu wɛrɛw la minnu bɛ na u bɛ na ni bateau ye musow fana bɛ minɛn caman de feere k'a to bateau yɛrɛ mouvement fan fɛ dɔw de bɛ nɔ u sigilen bɛ bateau yɛrɛ de kɔnɔ u bɛ minɛnw ta depuis Kulukoro u b'a feere u bɛ sanni kɛ u bɛ wari ɲini an fana minnu sigilen bɛ Tombouctou an bɛ yiriden ninnu kɛnɛma yɛrɛ a ɲuman yɛrɛ an b'a sɔrɔ ni bateau nin de wulila mɔgɔ caman tununa u tununa awɔ bateau in fɛn fan fɛ mɔgɔ caman tununa mɔgɔw t'a dɔn u bɛ balo la u sara de u kun bɛ bateau kɔnɔ de qu'est-ce qui est arrivé parce que su ma ye an kɔni n bɛ se ka kuma laban min fɔ o ye ka autoritéw fo tiɲɛ yɛrɛ la nin kasara kɛlɛ u y'u seko kɛ mais halisa nɔ bɛ se ka continuer ka dɔ fara seko kan ka baji sanfɛla in lakanali ɲa pour que nin bateau in ka se ka wuli parce que an ka vie fana an ka vie qu'est-ce qu'on dit est lié à ça quoi économiquement. ɲina samiya sanji ye tiɲɛni kɛ mali jamana marabolo caman kan ka fara faba o sigida dɔw ka bamako o sen fɛ a yirala k'a fɔ mali ka fura cakɛda so min bɛ wele ko pharmacie populaire du mali san ye tiɲɛniba don olu kun min kɛra sababu ye k'u ka bolominɛnw ani fura caman tiɲɛ VOA banbara ka sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ mariam kuyate ale y'a ka kuma barani tɛnku bubakar sidiki fɔnba la CNT ka cakɛda bolo min sigilen don kɛnɛyako kunna ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ bamakɔ an k'ale ka seereyaw lamɛn kan. sefa wari miliyɔn caman o de tagala jizo fɛ n'i ye jatebɔ kɛ fura ani minɛn minnu tiɲɛna pharmacie populaire du mali kɔnɔna na ka sanga sanba min nana utikalo o tile 30 ka dugu jɛ a tile 31 na o siratigɛ la an y'an senfa ka se CNT kɔnɔna na yaasa ka ɲininkali tegun abubakar sidiki fɔnba la n'ale yɛrɛ ye CNT ma ye min yɛrɛ bɛ kɛnɛyako bunakun kan a ka se ka dɔɔni ɲɛfɔ a ye tiɲɛni minnu don la pharmacie populaire du mali kɔnɔ an k'a lamɛn. ni mɔni kɛra kasara dɔ ye kasara min ni maa tɛ se k'a dan fɔ hali bi sabula fura caman tiɲɛna wa fura minnu tiɲɛna ani minɛn minnu tiɲɛna n'i y'a jateminɛ a fura fanba yɛrɛ a tilancɛ bɛ tali kɛ ala ye minnu garijɛgɛ sida bana la ani sɔgɔsɔgɔnijɛ banaw ani bana wɛrɛ minnu ni jamana bɛ i jɔ ni o furaw ye k'o di u ma fu la fo ka taa se hali minnu bɛ ni kɔmɔkili bana b'u la ni o ye dialyse fura caman tiɲɛna nin na parce que ji donna ji yɛlɛla an yɛrɛ tagamana ji la a don kosɛbɛ ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ nin fura a wari fɔ bi i bɛ dɔ de fɔ mais komi baaraw bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ka a ko ɲɛɲini équipe 3 sigilen don u bɛ na a wari hakɛya yɛrɛ k'a jateminɛ k'a fɔ an ɲɛna
matériel tiɲɛna minɛn dɔw tiɲɛna frigo tiɲɛna a ye tiɲɛni don mobiliw kun a ye tiɲɛni don minɛn caman kun hali a bɛ sigi minɛn o minɛn kan tiɲɛni ma kɛ fura gansan ye koyi hali so yɛrɛ fan dɔw binna ka kogow kari ka a nɔɔni fɛnw kan o de y'a kɛ n'i y'o bɛɛ ta parce que u bɛ yɔrɔ min na nin yɔrɔ in jɔlen bɛ depuis 1960 so kɔrɔw de don falen ma don a la. Ayiwa an b'a kalama k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ an ka furakɛliko la Mali kɔnɔ kasara min kɛla utikalo o tile 30 kana se an bɛ waati min na ko sisan an ka dɔgɔtɔrɔsow la yala a y'u kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko dɔ farala gɛlɛyaw kan ko kura ye tugun wa. Anw kɔnna gɛlɛya in ma sabula ne yɛrɛ kɔnna ni Maliki Jaw ka yamaruya ye ka taga Segu ka taa Sikaso ka Bamako lajɛ pour que ji bɛ ka tiɲɛni minnu kɛ est-ce que ni a banaw wulila kɔlɔlɔ minnu b'a la est-ce que an ka dɔgɔtɔrɔsow labɛnnen don wa o de kama o labɛn de kɔnɔna na n'o jateminɛ kɔnɔ n ko ka fɛɛrɛ kɛ furako ka bɔ code de marché public la u ka furako u ka dérogation dɔ ta ka sariya kura ta walasa furaw bɛ bɔ PPM na joona furaw bɛ taa se an ka dɔgɔtɔrɔsow ma sinon an bɛ k'a fɔ ko état de catastrophe n'an ma an bɔ o sariya sen kɔnɔ ka dérogation ta ka bɔ a kɔnɔ a gɛlɛya ti ban wa a su tɛ ban fɛnɛ. Kabini nin kasara in kɛla yala wulikajɔw sabatila wa. Wulikajɔ caman kɛra président yɛrɛ yamaruya di premier ministre ma u ka comité interministériel dɔ sigi min bɛ ɲɛsin nin baara ma wa musaka dɔw farala ɲɔgɔn kan fɛnɛ min ka ca ni miliyari 4 wa ka b'o la fɛnɛ kɛnɛya ko ta fanfɛ an bɛ Asan Bajalo fo dɔgɔtɔrɔw bɛɛ labɛnnen don gɛlɛya min bɛ se ka na nin kɔnɔ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ a ko ma maintenant o de kɔnɔna na sisan baara minnu bolo dalen don o ye ka le fait que jamana yɛrɛ ko an bɛ catastrophe kɔnɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o yɛrɛ fɛnɛ ye a dama solution dɔ ye parce que o la maliyɛn bɛɛ kan k'a dɔn n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an b'a kɛ cogo di mais ne yɛrɛ fɔ ma ka laɲini na n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen o de ye wagati min i kan ka fɛn kura kɛ min bɛ lafiya di i ma c'est vrai tiɲɛniw kɛra mais nin kan ka kɛ wagati gouvernement bolo ka décision ɲɛnamaw ta c'est à dire i n'a fɔ so minnu bɛ kɔdaw ni fɛnw na k'u ci ka bɔ yen ka sira jɛlen bɔ maintenant mɔgɔ minnu b'o so kɔnɔ logement social minnu bɛ yen ni mɔgɔ t'a kɔnɔ u ka ti o di olu ma ou bien ni fɛn wɛrɛ min bɛ kɛ ka kɛ parce que ni ko gɛlɛn nana i bɛ décision gɛlɛnman de ta filanan fɛnɛ mun ye jamana kan ka baara dɔ bila sen kan sisan an bɛ deli ka min fɔ k'a fɔ bon komi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ guerre kɔnɔ an bɛ catastrophe la dɔrɔmɛ tama kelen communication na an bɛ communication minnu k'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka communication minute kelen o minute kelen ka tama kelen tigɛ an bɛɛ kun k'u wariw fara ɲɔgɔn kan wa ka tila ka jateminɛ kɛ hali avion minnu bɛ nalen ka dɔ fara a billet wari kan parce que an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ hali an bɛ essence minnu ta ka dɔrɔmɛ 2 fara u kan walasa jamana bɛ se ka nafolo caman sɔrɔ ka nin baara kɛ mais o kɔnɔna la n'i y'o fɛnɛ kɛ hali bɛ se ka dɔ bɔ commerçant ka taxe sarata la pour que a ka ku olu fɛnɛ la donc jamanaden bɛɛ bɛ i yɛrɛ ye nin ko taabolo kɔnɔna la an mago bɛ jamana jɔcogo ɲuman de la parce que anw ye fili mun kɛ o ye ka kɛnɛya o baara k'o tengu ka bɛn ni sɔrɔ sira baaraw ye n'a bɛ f'o ma ko code de marché public bi an bɛ yɔrɔ min na u kan ka kɛnɛya yɛrɛ de sama ka bɔ code de marché public la n'o kɛra fura fɛn fɛn bɛ yen a bɛ se a seyɔrɔ la wa a b'a to jamanadenw bɛ fura sɔrɔ parce que ni an m'o kɛ joona nin tiɲɛni a kɔlɔlɔ bɛna bonya a bɛna kɛ sababu ye hali fura tɛ sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔso la bana dun tɛ se ka furakɛ ni fura tɛ. a yirala k'a fɔ ko an ka ɲɛmaaw kɔni nin waati in na u bɛ ka wulikajɔw kɔni sabati yaasa pharmacie populaire du Mali kɔnɔminɛnw olu ka se ka lakuraya kosɛbɛ malidenw olu ka se ka lafiya sɔrɔ kɛnɛyako bunakun kan Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ni bɛna don an ka jɛmukan tako filanan kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ni jabaraniso kan aw kan bɛɛ sɔnni. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti be nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye
ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw be ka ta cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. an balimaw an ka foli b'aw ye ko kura k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na an bɛ taa Nigériyakaw fɛ yen kamiyɔnba kasara dɔ kɛra u ka jamana kɔnɔna la bi ntɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ min kɛra ni dugutaga mɔbili dɔ ani biganta kamiyɔnba sitɛrni dɔ ye a yirala o senfɛ kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko duguden mɔgɔ 59 olu de ni bɔnɛna waleya in k'a kɛra u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ wulikajɔ hakilina baara minnu kɛra ka kunnafoni ninnu di lasera u ka marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ Algérie jamanatigisigi kalata min ni o kɛra kunɲɔgɔn laban in na u ka jamanatigi Abdelmadjid Tabboune k'ale sugandira ko kura min kɛra ni a ka sebagaya sɔrɔli ye jamanatigisigi kalata la jamanaden minnu bɔra ko ka kalata ye kɛmɛdonya o kɛmɛdonya o hakɛ kɛra 95 ye a yirala o senfɛ k'a fɔ ko ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labilala ka di u ka kalata koladilan cakɛda ani fɛ VOA Banbara tɔgɔ la Moribo Dambele. A ka ca ni mɔgɔ 5 ani mɔgɔ 300,000 ye minnu ye kalata Tebboune ye ni o bɛnna kɛmɛdonya 90 ani tɔrɔmɔɲɔ 65 ma ni laseli kɛra Mohamed Sharfi fɛ ni ale ye u ka cakɛda min sigilen don kalata labɛnni ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma. Tebboune ni san 78 don a tun yirala k'a fɔ ko ale tun siga kelen don a la k'a bɛ sɔn ka sebaya sɔrɔ a ka fanga tako sirati filanan na san 5 kɔnɔ a fadema ɲɛma ni o ye Abdelahi Assani ni san 57 don ale ye kɛmɛdonya 3 ani tɔrɔmɔɲɔ 17 sɔrɔ mɔgɔ minnu kan bɔ ani a fadema fɛnɛ Youssef Auchif ni o ye san 41 ale ye kɛmɛdonya 2 ani tɔrɔmɔɲɔ 16 sɔrɔ mɔgɔ minnu kan bɔra wagati min na Tebboune ale ka segili kana ni siga yɛrɛ kun t'a la a ka laɲini kun ye k'a fɔ jamanadenw olu ka se ka bɔ ka caya sibiridenw kalata senfɛ yu wagati min a yɛrɛla k'a fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ minɛ kalata in na ko o ka ca ni kɛmɛdonya 60 ye san 2019 wagati la ɲina Tebboune ale kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye kalataw kɔfɛ ni kalata minnu na mɔgɔ caman ye a yira k'a fɔ u tɛn'u da don a la ani nisɔngoya tagamaw kɛra bɛɛjɛ fanga kanu na san 2019 wagati la ni olu ma sira sɔrɔ a ka fanga kɔnɔna la ka da kan finitigilakaw olu kɔni bilala yɔrɔw la ani mɔgɔ caman de u bilala kaso kɔnɔna la a bɛ Algérie mɔgɔ 24,000,000 bɔ minnu tɔgɔ kun sɛbɛnnen don kalata sɛbɛnw kan nka ani ni o ye cakɛda ye mun janbɛ kalata labɛnni ko la ale ma piripirilatigɛli kɛ mɔgɔ joli bɔra ka taa kalata sibiridenw Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ye a ka cikan lase ka foli kɛrɛnkɛrɛnlenw lase sɛbɛnfura dɔ kɔnɔ karidon tile laban na a y'a yira k'a fɔ ko jamana fila cɛ ko o kɔni nafaba de b'o la ani mankanw bɛ yen kuma dɔ la a y'a fara kan ko kuma nafaba de b'u la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kalo 2 ani dɔɔni o de bɛ ani Ameriki jamanatigisigi kalata cɛ o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kalata cɛbɔ filaw ye n'o ye républicains ka cɛbɔ Donald Trump ye ka fara démocrates ka musobɔ Kamala Harris kan ni maa fila bɛ labɛn na ka bɛn u ka barosigiba ma min bɛna kɛ kunɲɔgɔn in kɔnɔ VOA ka laselikɛla Scott Storms de ye ni laseli kɛ Nama Jara ye a bayɛlɛma bamanankan na an k'a lamɛn. Trump bɛ ka campagne kɛ Soroko ani Kamala Harris de kan. Here's what we know about Comrade Kamala Harris. Min b'an bolo ka fɔ an jɛɲɔgɔn Kamala Harris ma o de ye a tɛ jɔrɔ Ameriki jamanadenw na jango minnu bɛ baara gɛlɛnw kɛ ani se tɛ minnu ye a mako t'u la nka Kamala Harris ka campagne in kɔnɔ a y'a jira ko Donald Trump de bɛna tɔɔrɔ lase baarakɛlaw ma bawo ko se tɛ baarada minnu ye a bɛ ka dɔ bɔ olu de ka lɛnpow la se tɛ minnu ye ne ka dɛmɛ fɔlɔ bɛna ɲɛsin olu de ma n ka mara kɔnɔ Soroko de ye jamanadenw bɛɛ ka haminako ye nin kalata in na Kamala Harris ka kan k'o de ɲɛnabɔ Hank Chenkov ka kumafɔ la politiki dɔnbaga dɔ de don a tun kan ka ɲɛfɔ min kosɔn fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛ jamanadenw ma jango taji ani buru sɔngɔ munna minnu bɛ nin fɛnw dilan u feerelitaw ka dɔgɔ an ka dolari wari ma Donald Trump ka ɲɛmadankan J.D. Vance
ko ka wote Kamala Harris ye o koro de ye ka baarako gɛlɛya lase Ameriki jamanadenw ma an kan ka miiri bawo an ka jamana dɛsɛlen don mɔgɔw dɔ kɛra nafolotigiw ye sini jamana kosɔn sisan o mɔgɔw bɛ Kamala Harris de fɛ walasa ka se sɔrɔ u kan o feere jɔnjɔn ye de ka bɔ ka taa kala ta Novembre kalo nata la Kamala Harris ka ɲɛmadankan Tim Walz ko ŋaniya ɲuman bɛ démocrates de bolo ka ɲasi Ameriki baarakɛlaw ma Donald Trump ni J.D. Vance hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni u bɛ fɛn kelen min dɔn baarakɛlaw la o ye u bɛ nafa sɔrɔ cogo min na u mako tɛ baarakɛlaw ka sarali la u ka hakilinaw kɔnɔ u bɛ baarakɛlaw de kelen tuma bɛɛ o kɔfɛ u b'a lajɛ ka bɛnkan sɛbɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ kalo fila ɲɔgɔn de tora an ni États-Unis jamana kuntigi kalata u cɛbɔ fila ma ja ɲɔgɔn na fɔlɔ jateminɛ wotew la n'o ye sondage ye nka jateminɛ wotew dɔw y'a jira ko Kamala Harris de bɛ Donald Trump ɲɛ dɔɔni David Martinez bɛ bɔ Michigan dugu la k'a bɛ Donald Trump de kokoroma dɔn He's true American patriot. fasoden ɲuman dɔn Amerika ne hakili la a b'a janto jamanadenw na ka tɛmɛ a yɛrɛ kan ne y'a ye a bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ jamanadenw de dɛmɛ o kɔnɔ Becca Resch bɛ bɔ Georgie dugu la k'ale bɛ Kamala Harris de kokoroma dɔn it's 2024 an b'a dɔn an bɛ san 2024 de kɔnɔ o la an mako bɛ mɔgɔ kura de la an ka sini ɲɛsigi bɛ min bolo ani min ka kɛnɛ ani na Donald Trump ni Kamala Harris u bɛ taa ni campagne ye jango dɔgɔkun nata u bɛ labɛnw kɛ walasa k'u ka barokɛnɛ labɛn jabaraniso la u ni ɲɔgɔn cɛ septembre kalo tile 10 nata la sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma Senatolanta Bunagun kan Mali celu kelen Mozambique celu kelen Simase Sila filɛ bin o de kɛra juma tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2024 na stade du 26 mars la Bamako Senatolanta ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 éliminatoire ɲɛbɛ ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ hukumu kɔnɔ Mozambique de fɔlɔ la ka Mali jɔ lamaga sanga 37 na o celu ji bɛna bɔ Mali fɛ sanga 51 na ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ o cogo la maliden dɔw ka hakilina filɛ dɔw y'a yira ko kulusi ɲiginen ka fisa n'a jeninen ye maliden dɔw kɔni senkɔrɔmadobaw ko don olu ka fɔ la degeli kura ka baara ma ɲɛ dɔw fana y'a yira ko a ma tiɲɛ a bɛ ɲɛ CAN éliminatoire ɲɔgɔndanw ma ban fɔlɔ ne tɔgɔ Mamadu Jara il faut que le nouveau entraîneur a k'a lajɛ kuma ye Fode Dugure denmisɛnnin fitinin de don a donna a ye baara kɛ u b'a la u bɛna ni denmisɛnninw ye Lasi Jabate ka bɔ Kangaba ne bɔra fɔ Kangaba ka na match le suit à cause de n ka joueur ko Idisuma premier mi-temps na ballon ma y'an ka joueur bolo tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min Mozambique a y'an dominer yɛrɛ de mun ye welela o caman ma se ka na quoi Sulemana Ongoiba tous l'espoir de b'an na quoi sinon vraiment ma nɔgɔya joueur nouveau kun bɛ yen c'est vrai denmisɛnninw de don Mali au début le premier mi-temps ma ɲɛ u bolo quoi mais avec le deuxième mi-temps bon ils ont mouillé un peu le maillot Omar Aïdara a bɛna fɔ Imani Soja kosɛbɛ dɛ dɔɔni n tun nana 3 points nɔfɛ m'o sɔrɔ équipe ye équipe kura ye entraîneur kura fana nana an ka ɲɛbaa n'u sera ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka mɛn peut-être an mago bɛ min na an b'o sɔrɔ ne tɔgɔ Fode Kamisogo ne yɛrɛ kɔni fana ne bɛ se ka fɔ alhamdulilayi parce que match nul in ka fisa ni an cilen denmisɛnnin caman fana banalen don o fana bɛ se ka jouer équipe kan quoi an bɛ dugawu de kɛ match nataw ala k'olu ɲɛ an bolo quoi ala ka baara ɲɛ entraîneur bolo Mamadou Soro premier temps ma ɲɛ Dudu premier temps ma ɲɛ yɛrɛ premier temps ma ɲɛ Mali ballon yɛrɛ la Kamara Sigu Panga a bɛ taa milieu fa tɛ fu ni rien ballon tɛ ka taa fɔ attaquant kelen a ma ɲɛ ne tɔgɔ ye Dirisa Sangare Mali ka match an bɛna terrain tan nali dabila an na o na an ni dusukasi bɛ taa an ni dusukasi bɛ to terrain kɔnɔ an ni dusukasi bɛ taa so entraîneur kɔni ka big classement yɛrɛ ma ɲɛ entraîneur ka big classement ma kɛ foyi mɔgɔ kura don mɔgɔ kura don a ka système de jeu bi a ma ɲɛ bon i ye joueur kuraw wele ka na i b'o essayer Salif Jalo fo dirigeant k'a lajɛ Fɛnjibari ka bon da fila ma bon peut-être tun bɛ k'a feere 250 est ce que ça c'est normal yɔrɔ dɔ la 300 bon o hakɛ bɛɛ bɛ jouer équipe kan sini tarata septembre kalo tile 10 san 2024 na Eswatini ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔndan bɛ don CAN Maroc 2025 éliminatoire tile filanan hukumu kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala seli don nin tun ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ